Ni jalaki binnen do Mali jamana finitigi jalatigi ba saba kan. Colonel Sadio Kamara, Mali ministre min sigilen do jamana lakanako kunna Colonel Aliou Bois Diarra ani ka fara Lieutenant Colonel Adama Bagayogo kan. A maa saba bɛɛ lajɛlen ye Mali jamana finitigiw ka jalatigi ba ye. Washington y'a yira k'a fɔ ko seereya kɛrɛnkɛrɛnnenw b'u bolo min b'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen saba sen yera taabolo dɔw la ni Rusula jamana ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner ye Mali jamana kɔnɔ. Min kɛra bataki dɔ ye Ameriki jamana ka nafoloso Trésor américain fɛ k'a labila. A taabolo nunu bi kɛlen do ka bolokɔni si a maa kofɔlen nunu ma minnu ye Mali jamanadenw ye k'u ye wulikajɔ baara dɔw sigi sen kan ni Rusula jamana ka kɛnyɛrɛye jɛkulu Wagner ye Mali jamana kɔnɔna la min kɛra nin san fila laban nunu kɔnɔ. I n'a fɔ Ameriki jamana ka nafoloko ciladen sous-secrétaire au Trésor o ɲɛmɔgɔ o y'a lase cogo min na. Ale min ka baaraw bɛnnen do jadijɛkulumaw ka taabolo kunnafoni dili ma nafoloko sira fɛ n'a bɛ wele ko Brian Nelson i n'a fɔ bataki y'a lase cogo min na. Ko nin jalatigiba nunu ka taabolo kɛra sababu ye ko ka Mali jamanadenw caman de bin gɛlɛyaw kɔnɔ min dɔ bɛ tali kɛ basigibaliya kan karogɛlɛya walew bunadamaden jo sariyaw olu lagosili kan min kɛra ni Wagner jɛkulu ye. N'a kɛra sababu ye fɛnɛ ko ka siraw dayɛlɛ ka ɲɛsin Mali jamana ka dugujukɔrɔfɛnw olu dɔw labaarali kan jamana kɔnɔna la ko min nafa fanba bɛ taa Wagner jɛkulu fɛ Ukraine jamana kɔnɔ a y'a fara kan cogo min na. O y'a to ko États-Unis jamana ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka taa nin jalatigiba maa saba ma bataki kelen y'a yira k'a fɔ ko n'o bɛna kɛ sababu ye ko ka tɛgɛ kɛ a jalatigiba sabaw ka bolona nafolow la ani fɛnɛ ko k'u bali u ka se ka u ka nafolow labaara ka fara u yɛrɛbakun ka baara ɲɔgɔnya kan ni États-Unis jamana ka jɛkuluw ye. Washington ka fɔ la ko kabiri Rusula jamana ka kɛnyɛrɛye jɛkulu Wagner donna Mali jamana kɔnɔ décembre kalo san 2021 waati karogɛlɛya wale ani maa minnu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ ko hakɛ yɛlɛnna kɛmɛdonya o kɛmɛdonya ni 278 ye ko n'a fanba bɛɛ lajɛlen kɛra ni Mali jamana finitigiw ka wulikajɔ dangarili walew ye min kɛra u ni Rusula jamana ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner fɛ ka kɔrɔ ko dansigi tun kɛra sɔrɔ yiriwali siraw fɛ États-Unis jamana fɛ ka ɲɛsin ni jɛkulu in ma kabiri juin kalo san 2017 waati segin kɛra min ka kura ye janvier kalo tɛmɛlen nin kɛra Ameriki jamana ɲɛmɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli kunnafoni gafew bɔli ye ka ɲɛsin Mali jamana jalatigiba saba ka fara Rusula jamana ka kɛnyɛrɛye kɛlɛbolo Wagner kan. A lasera aw ma bamanankan na Mariam Traoré fɛ min lasera aw ma bamanankan na VOA Bambara fɛ.